An k'an da don Asimi Goyita ka baara damadɔninw na a ka Mali kurajɔ hukumu kɔnɔna na kabini n'a sigira fo kana se anw ka nin video in kɛ tuma ma. Jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini Asimi Goyita kɔni ko a sigira ko a y'a ta kɛ kɛlɛkɛminɛnw camanba kɔni sanni ye ka di Mali kɛlɛkɛcɛw ma. Duguma kɛlɛkɛminɛnw o b'o la ani sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw fana b'a la. Ka Mali polisiw k'u jate Mali militaires fɛ ni nanzaraw b'a fɔ ko la militarisation de la police nationale. Ka kɛlɛkɛcɛw camanba ta denmisɛnninlamɔgɔw la k'olu don finitigiw fɛ n'a bɛ f'o ma ko recrutement. Dakuruɲɛ kelen ka armée Mali kɔni ka a jɔ a sen kan a y'o kɛ a ka baara fɔlɔ ye. Ka kɛlɛkɛminɛnw camanba san ani ka armée Mali ka a jɔ a sen fila kan. O fana kɛra sababu ye armée Mali fana ye Mali dugu caman bɔ jugulamɔgɔw bolo. Ko Asimi Goyita ko a ye foraji mun sen an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na ko o ka ca ni foraji 300 ye walasa ka se ka jiko nɔgɔya maliyɛnw ma. A ye Comatex a y'o wuli k'o jɔ a sen fila kan. Comatex n'ale y'an ka fini dilan